Le grand dialogue. Sigi Kafoba. Edouani wa Makaran. Le grand dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Chenni Beri. Halud Mauni. Chenni Beri. Sigi Kafoba. Le grand dialogue. Député Kalata Mali kɔnɔna na yali an bɛ se k'an sigi ni kalata jɛlen ye cogoya jumɛn in na walasa ka se ka kuma o kan bi sigi kafɔba ye wele bila maa saba ma maa fɔlɔ ale ye Zumana Ci Dunbiya ye ale bɛ yan majorité tɔgɔ la min ye Num Togo ye ale bɛ yan fanga sinamatɔn tɔgɔ la Ibrahima Sango Dr Ibrahima Sango ale ye observatoire des élections n'o ye cakɛda ye min sigilen don walasa ka jateminɛ kɛ kalata kow la o ɲɛmaa ye ne yɛrɛ ye Muhamadu Touré aw bɛ lajɛlen danse. Le grand dialogue. Ayiwa ko député kalata kura o tako fɔlɔ ko bɛna kɛ marisi kalo tile 29 na tan ni tako filanan o ɲɛsigilen don ka bɛn avril kalo tile 19 san 2020 ayiwa Zumana Ci Dunbiya nin kalata in yali a bɛna se ka kɛ a waati fɔlenw na wa. N'i y'a jateminɛ an ye sigikafɔba min kɛ n'o ye dialogue national inclusif ye ale ta sira fɔlɔ dɔw kun ye ko ka wasabulon k'a lakuraya barisa n'i y'a jateminɛ a lakurayari bɔra dɔgɔkɔrɔ siɲɛ 2 o bɔli dɔgɔkɔrɔ o bɛ dafa mɛ kalo tile 2 donc sigikafɔba y'a jira k'a fɔ fɛn min ye yanni o don cɛ wasabulon ka lakuraya o de y'a to gouvernement fana ye a laɲini k'a fɔ fɛn min ye wasabulon kurayali ye o tako fɔlɔ o ka kɛ marisi kalo tile 29 tako filanan o ka kɛ avril kalo tile 19 hakili la k'a fɔ ni jama jɛna ka kan min fɔ parce que jamanakuntigi y'o fɔ a ka laseli kɔnɔ a ko ni min bɔra sigikafɔba in na ale na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'o waleya donc an b'o waleyali sira kan. D'accord. Num Togo, est-ce que e dalen b'a la i n'a fɔ parti politique dɔw minnu y'a jira k'a fɔ ko nin kalata in ko ma d'a la n'a bɛna se ka kɛ jɛya kɔnɔna na. An siralen don k'a fɔ ko bi ko baara bɛ kɛla cogo min k'a fɔ ko jɛya kɔni bɛ se ka sɔrɔ a ko la ani ko bɛ se ka kɛ basigi kan gɛlɛya min kɛra ka tɛmɛ ni hakili b'a la k'a fɔ a bɔra dɔgɔ kɔ n'an b'a fɔ ko député kalasigi o y'a bɔ masiyɛn 2 ɲɔgɔn pour que an ka se ka kuma ka baara caman kɛ fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye sɛbɛnfura min bɛ yen yɛlɛma ka se ka don a la yɛlɛma min gɛlɛya min kɛra élection tɛmɛlen na an ka se ka olu jateminɛ k'a lajɛ an bɛ se ka yɛlɛma don a la cogo min pour que bɛɛ ka se ka bɛn hakilina kelen na n'o bɔra la o ye lakana yɔrɔ ye bi an bɛ yɔrɔ min an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ Mali yɔrɔ caman kan lakana yɔrɔ fan fɛ donc préfet ninnu ani sous préfet ka donc olu bɛɛ bi o bɔlen don o bɛ cercle de kɔnɔna na donc gɛlɛya bɛ a kɔnɔna na n'an b'a fɔ min ma ko administration n'o ye baarakɛlaw yɛrɛ min b'a to olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka to donc olu bɔlen don en même temps dialogue yɛrɛ y'a fɔ n'o sigila k'a fɔ ba min kɛra kɔsa in na k'a fɔ normalement yɔrɔ kelen ka sigi olu de seni ani administration territoriale ani DG olu ka fara ɲɔgɔn kan baaraw ka se ka kɛ cogoya kuru kelen na min b'a to jɛya bɛ se ka fɔ mais ni san kelen ni kɔ gɛlɛya kɛra a kɔnɔna na baaraw ma se ka kɛ a kɔnɔna na mais an kɔni an b'a fɔ ka jɛya opposition tɛna k'a fɔ ko o tɛna taa kalasigi an bɛ taa ni kalata in na an bɛ taa la mun na an bɛ taa la min na pour que jamana bɛ cogo min hakilinaw ka se ka kɛ yɛlɛma dɔw ka se ka k'a kɔnɔna na mais an kɔni dalen b'a la k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛna k'a la. donc i ye Adama Ongoyiba ka ɲininkali jaabi o yɔrɔ la parce que ale ye ɲininkali kɛ ko wali fanga sinamatɔn sen bɛna ye nin kalata in na k'a sɔrɔ kalata sɛbɛn ale ma lakuraya wa. gɛlɛya b'a kɔnɔna na parce que déjà comme an y'a fɔ cogo min ni jamana sera yɔrɔ dɔw la bɛɛ bɛ jɔ k'a lajɛ jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na cogo min c'est pour cela k'a fɔ ka kɛ jamana fɛ u kana kɛ jamana fɛ o bɛ bɔ hakilinaw kɛ cogo la mais sinon gɛlɛya caman kɛra a kɔnɔna na a gɛlɛya in bi sɛbɛnw kan ka falen cogo min an ye sigila baaraw ma se ka kɛ an ye sigila ka ɲɔgɔn filɛ baara ma se ka kɛ donc n'o sɛbɛn tun falela ko caman bɛ yen nɔgɔya caman bɛ se ka don a la mais an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ o ma falen mais o bɛɛ la n hakili la ka dɔn ala minɛ jɔn tɛ malo. Docteur Ibrahima Sango e bolo nin kalata in a bɛna se ka kɛ nin waati ninnu na wa. bon an kɔni fɛ kalata in kan ka se ka kɛ nin waati ninnu na parce que kalata on y'a fɔ sisan siɲɛ 2 u y'a dɔgɔ da donc au lieu que député ka san 5 dɔrɔn sɔrɔ comme u ka mandat ka kɛ san 5 ye sisan y'a ye a kɛra san 6 ani tila ye bon o dun ta an ka gafe si la an ka sariya gafe minnu bɛ yen n'i ye constitution ta ka loi ta u b'a fɔ ko san 5 député bulon kan ka kuraya bon n'o ma se ka kɛ sisan mun u ko kalata bɛna kɛ sisan mars kɔnɔ ani avril kɔnɔ an hakili la mɔgɔw kan ka u labɛn ka taa parce que k'a fɔ ko a balila n'a o tɛ
a tɛ se ka bali mɔgɔ si ta parti politique minnu opposition wa majorité u bɛɛ kan ka sigi n'a ye ko kalata kan ka kɛ maintenant lakana ta o bi mɔgɔ jɔrɔ dɔɔni mais an ka wasa dɔ gouvernement fana na mun y'a fɔ ko ale bi disposition ta ka lakana sabati ani préfet ni sous-préfet ninnu tɛ yɔrɔ min na jamana kɔnɔ u ka se ka segin pour que kalata ka se ka kɛ jɛlen na mais Togo y'a fɔ cogo min na an nimisi ma wasa kosɛbɛ parce que san kelen ni tila baara caman kun kan ka kɛ baara caman kun kan ka kɛ mais o baara si ma tigɛ n'i ye député bulon yɛrɛ lajɛ mɔgɔ député minnu b'a la o ye mɔgɔ 147 bon o dun taara k'a sɔrɔ Mali population Mali jamanadenw u ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ye 9 ni dɔɔni a tɛ 10 bɔ donc o de ye député 147 maintenant bibi na Mali population a bɛ taa 20 na donc a kun tɛ 19 de bɔ a kun tɛ 10 bɔ a kun 9 ani dɔ donc 10 a kun t'o bɔ maintenant bibi na Mali population ye 20 ye donc n'a fɔra ko député mɔgɔ 147 o ka kɛ député tuguni ka maliyɛnw ka kuma lase kosɛbɛ o fɛn mun ti an nimisi wasa kosɛbɛ donc fɛn caman bɛ fana gafe ninnu kan ka yɛlɛmana cogo min na n'i ye député ta lajɛ sisan i b'a sɔrɔ n'an ye misalila ta Kati cercle la député 7 de kan ka taa bon ni parti fila bɛnna o député 7 ninnu kan parti kelen n'a ye kɛmɛ sara la n'a ye 51 sɔrɔ kɛmɛ sara ni dɔn ye 49 a sɔrɔ i b'a sɔrɔ mun ye 51 sɔrɔ o de bi député 7 bɛɛ sɔrɔ donc o ye fɛn ye mun mɔgɔ bɛ bɔ u bɛ kalafili mais olu fana u nimisi tɛ wasa kosɛbɛ kalafili la donc o bɛɛ yɛlɛma ye minnu kun kan ka don sɔni kalafili nin ka kɛ mais san kelen ni tila o baara mɔgɔ ma ɲɛsin o baara ma kosɛbɛ a ɲɛsira concertation ma ka ɲɛsin dialogue national ma ka sɔrɔ baara barakale minnu bɛ yen an kun kan ka minnu kɛ an ma se k'olu kɛ tugun d'accord ko caman kun kan ka labɛn minnu ma se ka kɛ ayiwa waati kɔnɔna na sani ni kalata ninnu ka labɛn n'i y'a jateminɛ an ye jamanakuntigi kalata kɔfɛ fanga gora dabaw ye waati caman kɛ an ma sɔn ni kalata jaabi ye an ma sɔn ni nin ye an mɛnna o kow da la fo ka na kɛ koro na don a kɔnɔ ka premier ministre yɛlɛmaw kɛ o ko caman kɛra je pense que o bɛɛ kɛra sababu ye ka fɛn min ye yɛlɛma mun dɔw kun kan ka don k'olu bila retard la bon maintenant hakili la k'a fɔ fɛn min ye fɛn sedon ye fɛn wɛrɛ man ka fɔ la bilen ni fanga gora dabagaw n'u fana kun na sigi ka fɔ ba in na a ka ca ala fɛ u filɛ ka hakilina mun fɔ nin ye olu dɔw kun bɛ se ka don ba la parce que sigi ka fɔ kun dabɔlen don kama mais comme olu mana waati la jama fanba ko sisan an ka taa fɛn min ye wasabulo k'a yɛlɛmali a lakuraya donc an bɛ t'o sira de fɛ sisan hali n'a y'a sɔrɔ fiɲɛ dɔw bɛ dafali dɔw kun bɛ yen ka kɛ sariyakisɛdenw na ma da la k'a fɔ k'olu bɛ se ka kɛ fiɲɛba ye min bɛ se ka kalata ka a don galama la donc hakili la k'a fɔ donna nataw la parce que adamaden baara de don a si tɛ kɛ k'a fɔ k'a bɛ dakile net a mana kɛ cogo cogo adamaden mana baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛni dɔ b'a la donna nataw la fiɲɛ mun fɔlen filɛ nin ye ni kalata in kɛra ni ala y'an dɛmɛ parce que an dalen b'a la k'a fɔ comme gouvernement ale ka baara de ye kalata labɛnni ye n'i y'a kɛtɔ ye k'a fɔ k'a bɛna kalata kɛ bamananw ko ten ko mɔgɔ tɛ dafa mugu jalan na ka sɔrɔ a ɲigiji tɛ da u ye jateminɛ bɛɛ kɛ jateminɛ de kɔfɛ donc ko kalata bɛ se ka kɛ donc an b'a ɲini ala fɛ kalata ka se ka kɛ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya mun bɛ se ka don a la olu gɛlɛyaw ka bɔ a la parce que dalen b'a la ka fɔ baara minnu n'a bɛ ka fɔ sango fɛ k'olu ma se ka sabati olu sabatibaliya fanga sinamatɔn nɔ bɛ u ko la fanga sinamatɔn senba b'o la barisa hali sigikafɔba min n'olu y'o laɲini olu de ka laɲini don jamanakuntigi y'a waleya o segin na u mana o baara fana la donc o bɛɛ kɛra sababu ye k'an bila retard la dɔɔni sinon depuis ni kalata kun banna n'an kun ye kalata bila an kɔfɛ k'an ɲɛsin gɛlɛya mun bɛ yen ka se k'olu ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ala fɛ an ye min kɛ ɲɔgɔn sama-sama la o tun bɛ nɔgɔya an tun bɛ an ɲɛsin fɛn min ye baara bakurubaw k'aw ka ɲɔgɔn sama-sama kɛra bere ye min filila u senkɔrɔ min y'u bali ka se ka baara kɛ ka ɲɛ non ma da la k'a fɔ
n terikɛ ye min fɔ n ka ta k'a fɔ ko bɛɛ ye fɛngɛ ye parce que n'i ye jateminɛ kɛ mais a dɔw ye non non an bɛ hakilina de di n'i ye jateminɛ kɛ Ture c'est que an n'olu de farala ɲɔgɔn kan yɛlɛma fɔlɔ ka kɛ o k'a fɔ ko député ka dɔn ko ka reporter n'an b'a fɔ o ma ka yɛlɛma ka bɔ dɔgɔ kɔrɔ fɔlɔ an n'olu de y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o depuis o bɔra donc depuis n'o bɔra la o ye san 1 ɲɔgɔn de ta tuguni baara wɛrɛ ma kɛ o i b'a sɔrɔ mankan tɛ o mais anw fɛ bi n'i ko baara in ka kɛ sɛbɛn in yɛlɛmali n'an ka baara ka kɛ kalo a tɔgɔ tile 10 tile 15 tile 20 baara bɛ se ka kɛ ka ban jɛya kɔnɔna na parce que gɛlɛya min bɛ yen olu b'a dɔn an b'a dɔn mais an m'a kɛ de parce que min don an tun tɛ fɛ a ka kɛ o ye kelen ye sigikafɔ min filɛ nin ye n'an ma t'a la Ture mais an tun b'a dɔn k'a fɔ a bɛ wolo min na koyi fɛn 4 min an y'a fɔ n ka taa wolo la n ka taa o tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ o kan an ka taa sariya bolo sɛbɛnba ka yɛlɛma élection ka kɛ a bɛ fɔ min ma ko accord min tɛgɛnɔ min bilala la n ka to ka kɛ diyagoya ye n ka ka tintin an ka jamana ko ka ban ani ka administration segin mais anw yɛrɛ fɛ nka min ye kɛra gɛlɛya ye c'est que administration ni militaires ni policiers ni gendarmes de kan ka segin fɔlɔ san'an ka élection ko kɛ parce que an bɛ yɔrɔ min bi n'an bɛ taa élection ko min na ne ka yɔrɔ la Bankasi fan fɛ arrondissement bɛ a bɛɛ ɲɛma bolila ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Bankasi kɔnɔna na n'i ko ka segin ka taa n ka taa o tɛ taa Mali yɔrɔ tilankɛ bɛɛ a bɛ ten dɛ hali Buguni n ka dɔn ka gɛlɛya b'a la n ka taa ale yɛrɛ ka Buguba n ka dɔn a kɛra cogo gɛlɛya b'a kɔnɔna na n'an bɔra o la n ka taa hali diɲɛ ma gosili kɛra yen donc n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ bi gɛlɛya bɛ yen groupement yɛrɛ kɔnɔna na école karamɔgɔw bolila carrément ka yɔrɔ to yɔrɔ bɛɛ jeni na baara kɛ yɔrɔ minɛn tɛ yen administration tɛ yen élection bɛ se ka kɛ cogo di a fɔra toujours ko olu dalen bɛ gouvernement na mais an ka ko jateminɛ o gouvernement min kan militaire b'a bolo gouvernement min o ko sago olu kan ka population protéger gosili kɛra armée ma se ka bɔ ka tanga tɛ k'olu bɔ bolo la et donc o armée e bɛ fɛ bi an bɛ yɔrɔ min k'a fɔ k'an ka da o armée na k'a fɔ ko baara bɛ se ka kɛ yan donc n'a fɔra an ka donc an y'a élection dɛmɛlen n ko élection maa min kɛra dɔw minɛna ka mugu ci o la a ma kɛ ba Gawo fan fɛ a ma kɛ Sango k'o taara élection na dɔrɔn o y'o jɔtɔ ka mugu kɛ o ma ko bu a ma kɛ ten wa donc o ko ma kɛ an ɲɛna wa élection bɛɛ bɔra ka ban gɛlɛya min tun kɛra an tun kan ka o gɛlɛya de si dɔn fɔlɔ ka baara kɛ pour que an ka se ka bɔ a kɔnɔna na mais o m'a kɛ o mais min don comme an bɛ sogo de la an bɛ fɛ an ka sogo ka kɛ tiɲɛ ye mais an kɔni ko sogo kɔnɔna na an bɛ taa d'accord ayiwa kuma caman fɔra ko Sango y'a fɔ fɔlɔ k'a fɔ ko min ye député hakɛ min bɛ député bulon na an bɛ don min na i ko bi k'o tɛ maliden bɛɛ lajɛlen a tɛ se ko maliden bɛɛ lajɛlen kungo ɲɛnabɔ a ka dɔgɔn o ma Numtogo fana bɔra k'a fɔ sisan na k'a fɔ lakana wale olu de tun kan ka sabati fɔlɔ sani kalata baara olu ka se ka labɛn e ye mun faamuya o ko la tiɲɛ don n'i y'an ka sariyakisɛ ta n'ale ɲɛsinnen bɛ wasadenw ka kalatako ma u hakɛya an'u ka kan ta cogo min na ani i kan ka condition mun rempli walasa i ka se ka kɛ hali candidat ye n'i y'o jateminɛ o sɛbɛn kɔnɔ ale b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 600 o sigi o kan ka kɛ député kelen n'i y'o jateminɛ o taara san min na ani ɲinan san ka jan dɔn ne yɛrɛ kun ye laɲini kɛ ko fɛn min ye yɛlɛma ye o ka se ka don a la mais anw fana député fana danyɔrɔ de b'i la barisa fɛn fɛn bɛ taa musaka ko la n'i bɛ o laɲini sariya kɛ ni yɔrɔ t'i bolo musaka in bɛ ta yɔrɔ min na a ka gɛlɛn o laɲini sariya in a ka se ka waleya tiɲɛ don bi in na fɛɛrɛ kan ka k'a la mais maliyɛnw fana k'a dɔn k'a fɔ ni dɔ ko n'i ko hali bɛ dɔrɔmɛ 1 fara assemblée wasabulon budget kan o y'a damana kɛlɛ ye peut-être que bi in na an ka taa bɛɛ nimisi ka wasa kɔfɛ o fɛn ninnu na lajɛ o réforme ninnu bɛ kɛ pour que cogo min na bɛɛ ka se k'i ka laɲini parce que bɛɛ tɛ se k'i ka laɲini sɔrɔ don kelen o. donc musaka ko de kɛra o sariya yɛlɛmabaliya sababu ye. non gouvernement y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ hakilina ye sariyaba ninnu yɛlɛmali ye fɛn min ye sariya sunba ye o sariya misɛn tɔ min bɛ yen o fɛn fɛn bɛ boli an ka adamadenya ani an ka kalata ko ni fɛnw kan k'olu ka laɲini ye ka yɛlɛma dugu bɛɛ la ko don n'a nataw la o fana hakilina ye an k'a bila ka kɔ kɔnɔ donc a bilali ka kɔ kɔnɔ o de ye bi sɔrɔ n'a ma ɲɛ sisan. mais mun na k'a bila ka kɔ kɔnɔ puisque kalata bɛna kɛ musaka ko de don wa. non o y'a sɔrɔ kalata ma boloda fɔlɔ o y'a sɔrɔ kalata ma boloda fɔlɔ o y'a sɔrɔ an bɛ fɛn min ye prorogation fɔlɔ ye fɛn min ye ka dɔ fara députéw ka waati bolodalen kan an tun b'o tako fɔlɔ la mais kow na caya peut-être gouvernement yɛrɛ ma o de kɛra sababu ye n'a ye bi sɔrɔ mais n'i y'a jateminɛ
Nun togo ko dolu ta ni ko o ya sɔrɔ kalata kuma boloda o tuma ni kalata dati minnu fɔlen filɛ a cuna de wa gouvernement sigilen kun tɛ n'a ye k'a fɔ ko kalata bɛna kɛ nin waati la. Non, en fait gouvernement n tɛ se ka gouvernement ta o jaabi mais a donni na don min na ne bɛ laɲini sariya in kɛ o ni bi ka jan dɔɔni gouvernement ka hakilina kun ye mun ye maintenant hali mara cɛbɔli olu bɛɛ ka kɛ mais a na ye gɛlɛya yɛrɛ na y'o bɛɛ la parce que bɛɛ ko fɔ n fana ka kɛ cercle ye bɛɛ ko n ka kɛ région ye gɛlɛya nana don o bɛɛ la mais o bɛɛ bɛ mun ko fɔ o bɛɛ bɛ jamana ka sinsinbaliya de ko fɔ donc fo jamana ka sinsin ka se ka fɛn dɔw kɛ parce que il faut que état ka kɛ fort il faut un état fort pour que olu ka se o fɛn ninnu dɔw ka se ka kɛ. Mun de bɛ k'o bali bi ka jamana sinsin ka état kɛ état fangama ye. Je pense que fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ n kan ka n ka finitigiw fo k'o waleɲuman dɔn o bɛ baara kologɛlɛn min na bi fɔlɔfɔlɔ ye lakana ye bi na n'i y'a mɛn bi fɛn fɛn kɛ a ka kɛ basigi kɔnɔ a ka kɛ lakana kɔnɔ donc lakanabaliya o de ye problème ba fɔlɔfɔlɔ ye Mali kɔnɔ mais ne dalen b'a la k'a fɔ kalata min bɛna kɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye lakana ye o ka sabati barisa n'i sera ka kalata nin parce que ni kalata ale ni jamanakuntigi kalata différence danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que jamanakuntigi kalata a bɛ se ka kɛ o tɛ kɛ yɔrɔ dɔ la mais fɛn min ye jaabi bakuruba ye a to o bila doute la mais maintenant nin dun na sisan a mara cɛbɔlen don cogo min na cercle ni cercle députés bɛ ta o kɔnɔ donc wajibi de ye fɔ kalata ka se ka kɛ lakana kɔnɔ o yɔrɔ ninnu na barisa an ka jamana sariya sunba fana y'a fɔ ko ni bulon bɛ lakuraya k'a bɛɛ de bɛ lakuraya dɔ tɛ lakuraya ka dɔ to misali la kalata tɛ se ka kɛ ne fɛ Buguni k'a sɔrɔ koro wasadenw ko olu tɛ yen. Justement est-ce que a dalen b'a la bi an b'a ɲininkali tengu ayiwa sango la ko kalata ninnu bɛna kɛ sababu ye ka lakana sabati nka yali kalata ninnu yɛrɛ bɛna se ka lakana wa. Bon an kɔni hakili la kalata ninnu kan ka se ka lakana an fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ in na c'est que kalata nin a bɛ fɔ a ma ko cycle électoral tubabukan na ko cycle électoral c'est à dire que mɔgɔw man k'a fɔ ko kalata kan ka kɛ ou bien a man ka kɛ parce que an ka sariya minnu kɔnɔ an ka sariya minnu bɛ yen an ka sariya gafew bɛɛ kɔnɔ n'i ye constitution ta n'i ye loi électorale ta a fɔra ko kalata bɛ kɛ san 5 député sigi la donc i tɛ se k'a fɔ ko non a fɔra san 5 an ti a kɛ san 5 tuguni an b'a kɛ san 7 ou bien an k'a kɛ san 10 n'i fɛ k'o kɛ f'i ka yɛlɛma de kɛ yɛlɛma mun sigi ka fɔ ani a fɔ mɔgɔw de fara ɲɔgɔn fɔ de ka kɛ. mais hali n'o y'a sɔrɔ o kalata tɛna kɛ siran kelen don a kalata kana kɛ kalata ɲuman ye walima kelen siran kelen don kalata in kana se ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na o tɛ se ka kɛ kun ye k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa. Bon Mali ti jamana ye mun ye a yɛrɛ dama jamana ye parce que n'an bi maraba de kɔnɔ u b'a fɔ ko Afrique bɛ yen CEDEAO bɛ yen Union africaine bɛ yen jamana caman bɛ yen bon an ye gafe minnu ta k'an bɛ démocratie kɔnɔ n'an ko k'an bɛ démocratie kɔnɔ démocratie fana n'a a kɔlɔlɔw de don a bɛ komi ni misali la n'i ye kuranɛ da sisan n'i ye silamɛ mun ta a fɔ k'ale bɛ kuranɛ k'ale ye silamɛ ye a bɛ kuranɛ bato a bɛ seli siɲɛ 5 tile kɔnɔ ni sɔgɔlo sera a bɛ sun mais n'a fɔra ko ayi ko ale tɛ seli bilen ale tɛ sun ko donc mais ale ye silamɛ ye est ce que o bɛ se ka faamu o tɛ se ka faamu o misaliya nɔgɔ de don pour que k'a fɔ n'i donna démocratie kɔnɔ e ko san 5 i kan ka kalata kɛ ni gɛlɛya b'a la i bɛ kan ka i ka gafe de falen ka gafe falen k'a fɔ ko bon ko ne b'a kɛ san 5 sisan o tɛ se ka kɛ an b'a kɛ san 10 an bɛ kalafili kɛ bon o bɛ se ka faamu mais k'a fɔ ko san 5 après i bɛ taa k'a fɔ non n bɛ san 1 fara kan n bɛ san 2 fara kan n bɛ kalo 6 fara kan o ye wale minnu tɛ se ka wale minnu don o cɛ man ɲi kosɛbɛ donc a bɛ fɔ o ma ko cycle électoral normalement n'i bɛ fanga la i kan ka a jateminɛ de ne kan ka lakani de kɛ kalata do kalata kɛ o lakalani o kan ka sabati c'est-à-dire jamanaden bɛɛ u kan ka sabati lakani na kalata do kalata tɛ bon kalata mun b'a la ka na sisan an y'a ye armée ti fan bɛɛ préfet ti fan bɛɛ sous-préfet ti fan bɛɛ mais il faut que u ka segin ka taa de ka pour que kalata nin ka se ka kɛ hali ni kalata tɛmɛna il faut que u ka segin u ka to yen nɔ de parce que donc n'u ma segin ka taa kalata tɛna se ka kɛ a bɛ gɛlɛya mais est-ce que u bɛna se ka segin ka taa
an fɛ kɔni u bɛ se ka se ka taa parce que an to gouvernement de kɔ gouvernement ka kumakan ye mun ye premier ministre yɛrɛ a ko k'ale ni gouverneur ye ɲɔgɔn ye ani préfet bɛɛ ye ɲɔgɔn ye bɛɛ ko k'u bɛ se ka taa u ka yɔrɔw la mais il faut que armée fana ka taa donc armée bɛ taa gendarmerie bɛ taa policier bɛ taa pour que u ka se ka segin ka sabati n'u sabatira u ka yɔrɔ la don nataw la kalata bɛ se ka kɛ. nun togo yali ni kalata in bɛna kɛ kalata lakanani ye wa. a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn min na bi ni ye jateminɛ kɛ Mali kɔnɔ information min b'an bolo k'a daminɛ Mali yɔrɔ caman sous-préfet maire hali maire a bɛɛ bolila ka dugu to yen dugudenw bɛɛ b'i ba bolo parce que don an y'a fɔ ko bɛɛ b'i ba bolo a kɛra kuma jugu ye mais bɛɛ b'i ba bolo parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen bi c'est que armée tɛ yen mais armée min yɛrɛ kan ka an sécuriser o bɛ dankarikɛla o armée yɛrɛ de la o an ka kan caman cira ɲinan maa min sara la ka ca olu de kan ka an lakana olu yɛrɛ o b'o yɛrɛ ɲinina donc lakana bɛ kɛ cogo di mais est-ce que bi parce que déjà élection bɛna kɛ sini kɛnɛ o de la an ka taa donc aw bɛ taa lakanani kɛ jamanaden min bɛ sa la ka ala deli k'a fɔ aw kana o lakana aw tɛ yen o ko sabu attaqué la aw tɛ yen à 12 kilomètres yɔrɔ caman bɛ yen bi a bɛ attaqué la nin waati min na n bɛ kumana koro u b'a tila ka su don na su 11 b'u bolo donc nin bɛɛ kɔnɔna na hakilina na hakili bɛ sɔn a la cogo di ni sogo tɛ ni sogo ka baara tɛ k'a fɔ n ka taa k'a bɛ se ka kɛ mais min don comme n'an sogola a ka ɲi n'a kɛra ɲuman ye n ka tɛ donc a ka ɲi i bɛ sogo tuma dɔ la k'a fɔ k'i sara mais ni dugu jɛra n'i ma san n ka tɛ donc o ye fɛn ɲuman ye donc an bɛ sogo de mais k'a fɔ ko an ka da administration na ko ka da gouverneur la gouverneur wo ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye tile 2 na o y'i kanto ɲininkali sɛbɛnnaw bɛɛ la Mopti gouverneur ko ale bɛ se ka kalata kɛ ne b'a dɔn k'a fɔ ale tɛ se ka kalata kɛ parce que hali ni saya kɛra n ka tɛ dɔn saya kɛra bankase pour que ale ka se ka taa don min saya kɛra fɔ a ka taa a ye min kɛ a ye tile 2 de kɛ fo an ka su dɔw toli la fo dɔw fununa a ma se ka taa parce que n'a ma maa sɔrɔ k'a yɛrɛ sécuriser a yɛrɛ fɔlɔ n'a yɛrɛ ma sécuriser n'a taara ale su ye donc ale ma se ka taa an ka su tolila yen alors donc n'olu de bɛna jɔ ne ɲɛkɔrɔ bi anw ɲɛkɔrɔ bi maliyɛnw bɛna k'a bɛ se ka kɛ sogo ka baara don n'o tɛ k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ an ɲɛ ta kan mais min don n'a kɛra fɛn ɲuman don an ka taa la maintenant gɛlɛya min bɛɛ bɛ yen bɛɛ b'a dɔn jamana yɔrɔ bɛɛ don dɛ donc gouvernement kelen k'a fɔ ko wale min sigira sen kan walasa ka jamana ɲɛma kalata k'o lakana k'u bɛna dɔ fara o kan walasa député kalata o ka se ka lakana e bolo o tɛna se ka Mopti kɔnɔna ani jamana kɔrɔnfɛla yɔrɔ dɔw ni lakana sabatilen tɛ kosɛbɛ yen nɔ a tɛna se ka yen basigi hali anw hakila ko Buguni tun lakanalen don mais an y'a ye n ka taa polisi kelen fagala Buguni o doni o ye Buguni n ka tɛ dɔn mɔgɔ caman bɛ yen n ka tɛ cɛkɔrɔba caman jigitigɛ la an hakila jema lakalalen don o don o ye tasuma da maaw la bi an bɛ maa min yɛlɛ Facebook la n ka tɛ n'i ye jateminɛ kɛ n ka tɛ o bɛ terrorisiw bilala cogo min k'a jira an na a ka ca ni maa 1000 ye moto b'o bolo a kɔnɔna na k'a fɔ ko maa tɛ sɔrɔ n ka tɛ tubabu min b'an bara n ka tɛ k'olu u ka maaya ban k'a fɔ ko bi min bɛ kɛla maaw bɛ da ka kan tigɛ cogo min y'o diya nin kɔnɔna na a tɛ hakili sigi di anw ma min b'a to ko élection bɛ se ka kɛ jɛya kɔnɔna na. d'accord mais Dunbiya ko k'ale hakili sigilen don ale dalen b'a la k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu bɛna se ka yɔrɔ lakana nka ɲininkali dɔ bɛ ka tɛngu n'o ye ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka walew sigi sen kan ni ka nin kalata in lakana Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na mun na o kalata in tɛ se ka kɛ badabada kudayi ye. n y'o de f'i ɲɛna bɛɛ ka laɲini ye fɛn min lakana ye lakana ka kɛ badabada ye n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna la ko nin kalata in a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye lakana badabada ye an bɛ ka min ɲini o ka se ka sabati. bɛɛ ka laɲini don o ye tiɲɛ ye nka i y'a jira k'i dalen b'a la ko gouvernement bɛna se ka nin kalata in lakana Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na mais mun de bɛ ka lakana in kɛli badayi ye o bali. n'i y'a jateminɛ depuis a bɛ waati bɔ sisan c'est que sur fɔlɔfɔlɔ banbagaci a waleba min tun bɛ kɛ dɔ bɔr'o la hali n'a ma ban pewu dɛ n bɛ sɔn o kuma ma ban pewu mais dɔ bɔra la donc ni dɔ bɛ ka bɔ a la a ka ca ala fɛ an ka mɔgɔw an ka finitigiw bɛ ka faamuyali kɛ u bɛ ka taa ɲɛ donc don n'a nataw la ne dalen b'a la k'a fɔ fɛn min ye ni banbagaciya waleba min bɛ nin yɔrɔ dɔw la a bɛna ban élection fana y'o fura dɔ ye o élection kɔnɔna la ni an sera ka lakana sabati parce que gouvernement n y'o de fɔ ko ni dafalen mugu jala n'a ɲigiji b'i da gouvernement olu bɛ fɛn caman dɔn anw tɛ min dɔn barisa armée ka ko o sécurité ko o ani an dɛmɛbagakuluw ni ɲɔgɔn cɛ olu b'o caman dɔn anw tɛ min dɔn n'i y'olu kɛtɔ ye u delila k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ siɲɛ 2 o n'i y'u kɛtɔ ye k'a fɔ nin zeni an ka taa la donc peut-être que u dalen b'a la
données b'u bolo min b'a jira k'a fɔ a bɛ se ka lasabati a bɛ se ka lakana bɛ se ka sabati pour que fɛn min ye kalata ninnu ye a ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la wa n'an sera k'o kalata kɛ o hɛrɛ n'o baden kɔnɔ a ka ca ala fɛ donc o kɔni kɔnɔ yɛrɛ an bɛ se ka taa ɲɛ sisan. I ye kuma dɔ fɔ i ko député kalata ale ye kalata ye min tɛ se ka kɛ dugu dɔw la ka dugu dɔw to yen f'a ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na a kan ka kɛ yɔrɔ minnu na ayiwa ni lakana sabatibaliya kɛra sababu ye ka ayiwa député kalata bali dugu dɔw la a bɛna kɛ cogo di. hakili la mesure bɛɛ de bɛ ta pour que fɛn min ye élection ye kalata in ye a ka se ka lakana fan bɛɛ o de y'a to parce que kalata yɛrɛ wasaden kalata yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ ye o de ye barisa dɔ tɛ se ka ta ka dɔ to i tɛ se k'a fɔ ko nin yɔrɔ karisalakaw na ko karisalakaw ka kɔ kɔnɔ barisa manda komi sango y'a fɔ cogo min na bɛɛ ka manda bɛɛ ka waati bolodalen ye kelen ye hali ni e kɛra i taara wasadenya la i ka ntanya ou bien i ka démissionner i ka baara bila min bɛ na e nɔ la o bɛ ka waati fɔlen de lase waati wɛrɛ tɛ d'ale ma dɛ e ye waati min kɛ o tɔ min bɛ yen ale b'o de dafa donc o k'a jira k'a fɔ a bɛɛ ka wasabulon a kan ka don don kelen a bɛɛ hakɛ kelen a bɛɛ ye hakɛ kelen nka n'a ma se ka kɛ dugu dɔw la wa a bɛɛ bɛ ban don kelen mais n'a ma se ka kɛ dugu dɔw la i n'a fɔ dɔw sirannen don ko mopti mara la yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ lakana sabatilen tɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ kalata tɛna se ka kɛ yen nɔ n'a ma kɛ yen nɔ a bɛɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa walima kelen an bɛ tɛmɛ ni a ye. bon an ka jamana sariya sunba ma a jira k'a fɔ ko fɛn min ye n'o kɛra ko dɔ bɛ se ka ta ka dɔ to n'a jira la k'a fɔ dɔ tɛ se ka ta ka dɔ to donc o kɔrɔ ye n'a ma ɲɛ o kɔ kalata a bɛ bila kɛrɛfɛ ka se ka kuraye kɛ. ayiwa sango lakana sabatibaliya in i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mopti mara fan dɔw la est ce que o bɛ se k'a to ni duguden dɔw bɛna siran ka taa kalata la. bon an kɔni fɛ ni mɔgɔw y'o parce que ni gouvernement kumana gouvernement ko k'a bɛ se ka ta kalata la gouvernement kelen ka responsabilité tɛ o maliyɛn bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka kalata in kɛ hɛrɛ ni baden na parti politique jɔyɔrɔba b'a la k'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka bɔ an ka taa kalata la mɔgɔ minnu bɛ dugu falan na olu kan ka bɔ k'a fɔ ko bɔn ko ni mɔgɔ karisa ni karisa an b'olu de fɛ pour que u ka se ka kɛ député ye donc k'a fɔ ko gouvernement kelen ka baara dɔw tɛ. mais o bɛɛ kɔfɛ n'u sirannen don ni ko la dun ko lakana tɛna se ka sabati. bon lakana ko je crois que an y'o kuma fɔ kosɛbɛ o ni gouvernement ka baara don ka maliyɛnw bɛ lakana o ye gouvernement ka baara ye gouvernement kelen tɛ a baara la fana an dɛmɛ degeliw bɛ yen minnu ye faransi ye minnu ye minisma ye minnu ye barikani ye olu fana bɛɛ kan ka u tɛgɛ d'a ma pour que an ka se ka lakana sabati mali kɔnɔ parce que depuis 2013 mu crise daminɛna mali kɔnɔ yɛrɛ lakana ko la bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ye an dafɛ dugu ninnu fana ye minnu ye Côte d'Ivoire ni Niger ani Burkina lakanabaliya bala ka don ninnu bɛɛ la mais ni bɛɛ ye fanga fara ɲɔgɔn kan an tila k'o n'an bɛ se ka taa kalata in na bon o nana bɛ mun fɔ k'a fɔ ko ni a ma kɛ yɔrɔ dɔw la fiɲɛ bɛ se ka don a la fiɲɛ bɛ se ka don kalata la et puis a bɛ kalata bɛ na kɔrɔkɔrɔya tuguni o k'a fana maliyɛnw fana y'o ye parce que 97 ni an seginna 97 la kalata député kalatigiya kɛra a ma ɲɛ parce que yɔrɔ dɔw la kalata ma kɛ ka ɲɛ donc o sariyabaso min b'a fɔ ma cour constitutionnelle u y'o kalata annulé donc segin kɛra kalata kan. o bɛna kɛ musaka bɔ ko kura ye tuguni. bon a bɛna kɛ musaka bɔ mais an ka taa kalata la parce que maintenant ni bɛɛ ni parti politique ani gouvernement ani armée ani mɔgɔ minnu bɛɛ b'a la k'an dɛmɛ bi bi in na n'u an bɛɛ y'an bolo fara ɲɔgɔn kan an hakili la an bɛ se ka taa kalata la yɔrɔ bɛɛ kalata bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ voilà. mais est ce que waati man surun o ko la. bon waati suru ko t'a la tuguni parce que an ye san kelen ni kalo 6 de kɛ an b'a la ka a bila kɔfɛ bon an ma se ka mun kɛ san kelen ni kalo 6 kɔnɔ bibi in na yali o bɛna se ka kɛ yanni marisi kalo cɛ yanni marisi kalo cɛ o tɛ se ka kɛ bilen sisan kɔni an bɛ taa kalata la maintenant ni kalata an bɛ dɔw de kɛ pour que kalata ka se ka ɲɛ a ka kɛ yɔrɔ bɛɛ parce que député bulon ka se ka kɔrɔkɔrɔya parce que an ye kuma min fɔ sisan bulon a kun baara caman kun kan ka k'a la ni ye gafe dɔw yɛrɛ mun ye an ye gafe minnu ta 2012 la loi 2012 mun ye cercle kuraw créé ka région kuraw créé fana olu bɛɛ kun kan ka sɔrɔ ni kalata in na
mais comme gafe ma se ka kalan tuguni a fɔ mun ko réforme électorale a ma se ka o kɛ électorale ma se ka kɛ donc gafe ma se ka kɔrɔkɔrɔya donc sisan kɔni an bɛ taa ni député 147 an bɛ taa o base de kan sinon député kan ka caya n'o ye bi na pour que ka assemblée nationale kɔrɔkɔrɔya mais ni baara ma se ka kɛ parce que san kelen ni kalo 6 mɔgɔw tora sama-samani na baara ɲɛnama minnu kan ka an ka ɲɛsin mun ma an ma se ka ɲɛsin o ma sisan kɔni an bɛ taa kalata la ka taa la ten ni dɔw ye o bɛ se ka wolo ɲuman na wa donc min don kama de baara in de ma se ka kɛ an bɛ na o jalaji de min ɲɔgɔn bolo donc ni jalaji bɛ min ka ta donc bɛɛ b'i kan filima sigi kan donc k'a lajɛ a bɛ min cogo min gɛlɛya kɔnɔna na sinon an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min b'a kɔnɔna na baara in ka donc n'a tun tilenna ka kɛ cogoya dɔ la parce que honorable tun ye kuma dɔ fɔ n ka taa ko an ma sɔn ka taa ko n'an tun taara dialogue la k'an tun b'a bɛɛ ɲɛfɔ mais an tun b'a dɔn k'a fɔ fɛn 3-4 min tun bɛ bɔ a la o mais baara kɛcogo de ma ɲɛ mais est ce que nin kalata in dɔgɔdali o ko ma bɔ a la wa non parce que min don aussi a fɔra n ka kalata in kɔnɔna na k'a fɔ ko an ka fɛn dilan o le de ka administration Mali kelen dɔ la administration de bɛ élection kɛ fo k'a ban processus daminɛ fo k'a ban administration kelen Mali la dɔrɔn de a bɛ n'o tɛ jamana foyi la ten tuguni a fɔra ko an bɛnn'a kan o bɛnn'a kan parce que n b'a fɔ n'o bɛnn'a kan Mali bɛɛ de bɛnn'a kan o de tɛ dialogue ye wa dialogue ko n ka ko ka fɛn dɔ sigi n ka donc ninnu saba bɛɛ ka fara n ka kɛ kelen ye élection ka kɛ maintenant comment yɔrɔ in na min ka d'aw ye papier kɔnɔ a b'a ta yɔrɔ min man d'a ye a b'o to yen donc normalement bi an bɛ yɔrɔ min ni élection kan ka kɛ structure unique de kan sigi n'a bɛ fɔ k'o ma yɔrɔba kelen CENI ko in ka da CENI yɛrɛ ma se hali bi k'a ka rapport di o CENI ma se k'a ka rapport di hali bi élection yɛrɛ kɛra ka ban élection présidentielle CENI ma se k'a ka rapport di CENI yɛrɛ sigikun ye jumɛn ye miliyari ba min bɛ don a la DGE nka donc olu ka problème bɛ yen administration territoriale ka problème bɛ yen ni ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a tun bɛ kɛ sigikuba kelen ye baaraw tun bɛ kɛ nka donc dialogue y'o demandé mais dialogue ye min demandé n'aw banna o la min ka da aw ye n'a y'o ta k'a bɔ a kɔnɔna na k'a fɔ ko bɛɛ baara kɛ n'a ye gɛlɛya b'a kɔnɔ ayiwa Dumbiya ma sɔn o yɔrɔ ma n bɛna min f'a ɲɛna dialogue ma ban o ma mais dialogue ko fɔlɔfɔlɔ ye min ye fɛn min ye ka wasabulon lakuraya wasabulon mana lakuraya fɛn min ye o baara ninnu ye olu bɛ sɔrɔ ka kɛ o kɔfɛ ni olu kun na o n y'o de fɔ u ka fili ye yɔrɔ min ye olu ko sisan bi na nin bɛɛ kun kan ka kɛ yanni ka taa kalata la n'a y'a sɔrɔ i kun na o i tɛ hakilina fɔ wa n'i ye hakilina fɔ a n'a dalilu n'i y'o fɔ a ka ca Ala fɛ i b'i ɲɛ sɔrɔ ko la mais ni e y'i den kɛrɛfɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i mana kumakɛyɔrɔ la i y'a dɔn kɔni e ka kuma tɛ yen o mɔgɔ mana bɛn min kan o kan ka bɛn i yɛrɛ ma sinon n'u kun na o kun bɛ se k'a fɔ bon an kɔni hakilina ye tiɲɛ don kalata ka kɛ mais sanni ka kalata kɛ fɔlɔ an ka mara cɛ bɔ an k'o baara kɛ ka ban fɛn min ye kalata baarakɛ cakɛdaw ye an ka o bɛɛ an bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ o ka kɛ kelen ye an k'o don an ka gafe yɛlɛma an k'an ka sariya kalata gafe yɛlɛma k'a fɔ ni parce que ale bɛ ka ɲinɛ min kɔ e bolo u kun kan ka na kɛnɛ kan ka se ka ninnu ɲɛfɔ voilà parce que an bɛ don min na i ko bi mara taabolo minnu bɛ yen nɔ marabolo kura minnu bɛ yen nɔ région tawudenniw ni ayiwa buguniw ani joyilanw ani minakanw kalata est ce que a bɛna se ka labɛn yen nɔ cogo di ka nin pan ne ka région kunna dɛ n y'a fɔ région de Buguni n y'a fɔ n'i y'a jateminɛ sigikafɔ ye min fɔ sisan o kɔrɔ ye ko mɔgɔ kelen kana fara député 147 kan wa sariyakisɛden minnu bɛ yen fana an ka kalata la bi in na an ka taa ni o sariyakisɛdenw ye donc ni an taara o sira fɛ ni dun y'a jateminɛ collège électoral fana convoquera n'o o hakilina ye donc o kɔrɔ ye ko Buguni ninnu ani Tawudenni ni Menaka ninnu k'olu bɛ kɔ kɔnɔ olu bɛ kɔ kɔnɔ donc n'u ye kɔ kɔnɔ ni wasabulon kura donna donc n'o ye baara ninnu lakuraya ka baara ninnu kɛ kalata min bɛna o kɔfɛ donc u sen bɛ don o la hali an ka tugarakɛ minnu bɛ yen a ka kan olu ka wasaden sɔrɔ donc olu fana sen bɛ don fɛn min ye wasabulon ko la parce que u fana b'u ka députéw fana élu mais n kan ka min fɔ kalata in hakili la k'a fɔ ni an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ n'an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ mais fo an bɛɛ ka sɔn an bɛɛ ka sɔn kɔrɔ ye mun ye gouvernement ka baara kɛ parti politique ka baara kɛ
mais an dɛmɛbaga mun fana bɛ yen olu fana k'an dɛmɛ ka baara kɛ. Justement, est-ce que politique tɔnw y'u ka baara kɛ yanni bi cɛ ka ɲa? Politique tɔnw bon n'i y'a jateminɛ dɔ b'a jɛ mun na barisa musaka dɔ bɛ di politique tɔnw ma san o san fɛn min ye lakalani ye ka mɔgɔw lakalan donc u ka se k'o waleyaw sabati bon o parti politique ka dɔgɔ min b'o baara kɛ ka se a dan na. Dɔw yɛrɛ y'a jira k'olu tɛ politique tɔnw ye tant que ni kalata ma surunya. O caman bɛ yen fana dɔw fana ta yɛrɛ bɛ papier b'u ka saki kɔnɔ ka yala olu t'a bɔ ni foroba nafolo ye wari tɛ olu dɔw yɛrɛ tɛ taa kalata yɛrɛ la mais parti politique papier b'u kun waati dɔw la u bɛ buruburu sɔrɔ. O bɛɛ bɛ kɛ jamana na fɛn tɛ fɔ a la député bulon fana ma kuma o kan. Bon n'i y'a jateminɛ sigikafɔba in na se kɛra a ma a fɔra ko charte de parti ko ka a lakuraya ka segin a ka kura ye pour que fɛn min ye o walejugu ninnu dɔw ye ou bien wale wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ ka bɔ i ka parti la ka taa parti wɛrɛ la k'i to mandat kɔnɔ tout ça bon mɔgɔw da ser'o bɛɛ ma mais olu bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ charte de parti politique de kɔnɔ donc hakili la k'a fɔ don n'a nataw la ni se kɛra olu ma donc sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ parti 200 ni kɔ jamana kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ hakilina 200 ni kɔ ye o. D'accord ayiwa marabolo kura ninnu na kɛ région kura ninnu na kɛbaliya yen nɔ société civile o ko bɛ bɛn o ma. Bon, ni kalata comme dialogue national y'a fɔ dialogue national inclusif y'a fɔ ko an ka taa ni kalata in na ka taa mɔgɔ 147 an ka o kɛ ka bɔ yen parce que o fana ye gɛlɛya dɔ ye o kalata ka se ka kɛ fɔlɔ bani ni kalata ma kɛ o fana ye basiba ye mun bɛna se ka don an ka Mali kɔnɔ mais a ye mun fɔ gouvernement yɛrɛ ni ye gouvernement ye i kan ka mara de kɛ donc a fɔ mun ma ko cycle électoral i kan k'o de o labato cycle électoral kan ka labato ka dɔn ko san duuru élection kan ka kɛ kalafili kan ka kɛ i kana kɔnɔ ko k'a fɔ ko i n'a fɔ a bɛ bali la de donc a kan ka organiser de a fɔ mun ma ko planification ka planifier dans le temps n'i ma planification kɛ fɛn bɛɛ bɛna bali la o sariya mun taara depuis 2012 ko marakuraw sigira sen kan bi an bɛ 2020 na k'a fɔ ko olu an tɛ se k'u don kalafili la tuguni o ye tɔ ka jɛ ye vraiment o ye tɔ ka jɛ ye mais an ye mun fɔ an ka kuma na san kelen ni tila an y'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn sama na ka kɛ ɲɔgɔn ye mun nafaba t'a la k'a sɔrɔ baara fanba min bɛ yen baara ɲɛnama min bɛ yen an ka mun kɛ ka se ka kalata ni mun kan ka kɛ député sigi ni ani kalata wɛrɛ minnu kan ka kɛ ani yɛlɛma fɛn fɛn kan ka don an ka sariya gafe ninnu na an m'an ɲɛsin o ma kosɛbɛ donc o kɔni ye fiɲɛ mun bi bi na an tɛ se k'a fɔ ko an nimisi bɛ wasa kosɛbɛ mais n'a ma taa nin kalata la fana a bɛ kɛ gasiba ye Mali kɔnɔ. D'accord ayiwa i y'a jira k'a fɔ ko CENI ma ka ayiwa rapport sɛbɛn di jamana ɲɛmaa kalata hukumu kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi nin kalata député kalata in est ce que aw dalen b'a la k'a bɛna kɛ kalata jɛlen ye nanbara tɛ kɛ min na wa. A jɛlenya gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que ni hakili b'a la procuration ko kɛra mankanba ye Mali kɔnɔna na TCIT min kɛra a Songo duguni fitinin dɔ bɛ yen a maa yɛrɛ tɛ tɛmɛ maa 40 kan hali a kaburu n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ tɛmɛ 40 kan maa min dalen bɛ yen mais faama ninnu pour que ka se ka gagner RPM ka se ka fanga sɔrɔ RPM ye ala minɛ ka taa maa ba 6 k'olu voter ka taa hali su ka taa n'a ka bagan su n'o bɛɛ compter la ka taa o t'o bɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ procuration in bi n'a a bɛ di la maaw ka se ka sariya bolo dɔw ta papier in bɛ kɛ cogo min élection bureau de vote kelen na mɔgɔ joli kan ka voter fo normalement sariya ka se k'o kɛ o de la an tun ko baara tun kan ka kɛ kɔnɔna na pour que jɛya ka kɛ parce que n'a ka di ale bɛ Buguni bi n'a ka di n ka donc procuration mais n'a préfet y'a terikɛ u ka donc min kan k'a di donc a bɛ taa n ka taa lajɛ k'a di n ka donc n'a ye dɔɔni bila tabali jukɔrɔ o bɛ procuration kɛ k'a ka sakini fa ka tɛ mobili kɔfɛla n'a ye maa o maa ye n ka donc a b'a fɔ n ka donc karisa n ka nin minɛ ka taa a bɛ taa voter ni a kɛra ten a bɛ ɲɛ wa donc o de la an hakilina na bi min kɛra TCIT hali su voter la ye donc manasa tilala k'a fɔ ko foyi ma k'a la parce que an jɔyɔrɔ kun ye min pour k'a ka jɛya fo manasa ka to a ka jɛya kɔnɔna na a n'a ala ni subahana wa taala cɛ parce que a ka sɔrɔ saya de la bi a ka to ala kɔ pour que lahara a kana ɲininka a ko la n ka tɛ donc a ka kɛ jɛya kɔnɔna na ni élection kɛra n ka tɛ ni min gagné a ka to gagné a kana ka bese ta ka sigi yɔrɔ min ka d'a ye k'a tigɛ comme n ka tɛ donc maa min bɛ gagné parce que maliyɛn denw bɛ voter n'olu bɔra la manasa yɛrɛ bɛ voter n'o bɔra la est ce que kalata in a bɛna kɛ jɛlenya la ka d'a kan ninnu togo y'a jira k'a jɔrɔlen don.
non kalata bɛ kɛ jɛlenya la nun togo bɛ ka min fɔ hakili la sarakisɛden min ɲɛsinnen bɛ kalata ma a y'o fɛsɛfɛsɛ mɔgɔ mun ka kan ni procuration ye o bɛɛ dɔnnen don ni e ka kɛnɛ e bɛ yen sariya kɔni a y'a bɛɛ fɔ ka ban n'i ye seni délégué ou bien fɛnw de mɔgɔ catégorie dɔw de bɛ yen olu de kan ka se ka procuration di donc o jɛlen don k'o ban pewu ale bɛ ka min fɔ fichier n'olu yɛrɛ de y'a audité en son temps olu de y'a audité dɛ olu de y'a sɛgɛsɛgɛ k'a yira k'a fɔ min sɛgɛsɛgɛ k'a ni min yɛrɛ non fila tɛ fichier fila tɛ yen olu ye min sɛgɛsɛgɛ dɛ u basira n'o fichier kelen ye ni i kɔni binna i ka sɔn binni ma bon hali n y'o de f'i ɲɛna baara yɛrɛ sumayali olu yɛrɛ ka samasamali dɛ o y'a baara caman bila retard la. D'accord waati tɔ man ca kalata in n bɛ kuma d'i ma sɔɔni kalata in a bɛna labɛn bolo jumɛn de kan chronogramme ye jumɛn de ye. fɛn min ye candidature ye n'o ye cɛbɔw ye olu kan ka bila tabali kan kumananw ka tabali kan ka bɛn février kalo tile 13 ma n'o bɔra la cour constitutionnelle yɛrɛ fana bɛ jaabi di ka kɔn tile 30 yanni élection don cɛ. n'o banna campagne fana bɛ dayɛlɛ fɛn min ye marisi kalo tile 8 ye ka datugu marisi kalo tile 27 kalata yɛrɛ bɛ kɛ marisi kalo kalata ta ko fɔlɔ bɛ kɛ marisi kalo tile 29 ni mɔgɔ ma sebaya sɔrɔ o kɔrɔ ye mun ye ni mɔgɔ ma 50 kɛmɛsigi o kɛmɛsigi ni mɔgɔ ma 50 ani murumuru kelen sɔrɔ a bɛ lakuraya tako filanan bɛ kɛ o tako filanan o bɛ kɛ avril kalo tile 19 cɛbɔya ni kalata in na est-ce que a se bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye ka kɛ cɛbɔ ye ka kɛ candidat ye est-ce que bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɛ bon bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɛ mais sariya y'a fɛsɛfɛsɛ ni mɔgɔ min ye liste kɛ sisan ni mɔgɔ 3 bɛ liste kan il faut que kelen ka kɛ muso ye ou bien kelen ka kɛ cɛ ye donc o ye quota de 30% ye ni an b'a fɔ o ma ko la loi 052 mun taara assemblée nationale député bulon yɛrɛ la député bulon de ye a loi ta ko ni liste kɛra ni mɔgɔ 3 jɛra dɔrɔn kelen ka kɛ muso ye ou bien kelen ka cɛ ye a fɔ o ma quota de 30% donc cɛ ni muso bɛɛ bɛnnen don ka taa kalata la walasa ka se k'u sen don a la ayiwa an bɛ tugu laban kɛ n bɛ tila ka laban ni i ye bi in na mun de bɛ se ka kɛ walasa nin kalata in a ka kɛ kalata jɛlen ye maliden bɛɛ lajɛlen ka sewa ko la bon i b'a dɔn wariko de donnen don élection na député jɔlen don a tɛna fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye parce que ni fantan ye i ko denmisɛnnin ninnu ka don a la o tɛ se ka don a la parce que dɔrɔmɛ tɛ denmisɛnnin ninnu bolo jeune dɔrɔmɛ t'u bolo ni élection min kɛra donc fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra fanga sinamatɔn ye a kɛra majorité ye denmisɛnnin wari t'u bolo nka donc sɛgɛ min ko fa denmisɛnnin ninnu ka donc a kɛra cogo cogo olu tɛ se ka taa bi ni 5 t'i bolo Mali élection kɛlen bɛ cogo min o de ye n ka donc a jigi tigɛ yɔrɔ ye ni 5 ɲɔgɔn t'i bolo i tɛ se ka taa élection na donc ça veut dire hali ni ye drogue feerela ye ni wari b'i bolo nka i bɛ se ka kɛ Mali député parce que wari b'i bolo. D'accord fɛɛrɛ jumɛn de kan ka sigi sen kan walasa nin kalata in a ka se ka kɛ jɛlenya pour que n'an bɛ fɛ ka kɛ jɛya la nka tɛ donc wariko ka nɛmɛ a ko la filanan ye min ye maa ka sɔrɔ aussi hɔrɔnya ni danbe la nka tɛ population ka bɔ ka maa ta min bɛ se k'o kungo kɛ mais ni population ka bɛ wari de minɛ nka tɛ ka ban o la nka tɛ baara in tɛ ɲɛ. d'accord est-ce que o walew bɛna se ka sabati. hakili la k'a fɔ an ye sariya kisɛ ni ka a yɛlɛma fɛn min ye t-shirt ni fɛnw ye k'olu sen bɔ a la e mɔgɔ mɔgɔ ni minɛ o la i bɛ ɲangi wa fɛn dɔ fana bɛ yen fɔ an ka taa mɔgɔw ta mun ye maa layiri mun ye maa tilennu ye mun bɛ se ka jamana kungo kɛ a kana kɛ wariko ye dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɔw de bɛ 400 minɛ ka 1000 minɛ ka taa voter f'u k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o kɛ i y'i bolo turu i yɛrɛ ɲɛ la parce que n'a bɛnna ni mɔgɔ lankolon ye a bɛ to i kunna san 5. weleweleda b'i bolo walasa o kana kɛ yan docteur Ibrahima Samb. weleweleda mun b'an bolo o ye parti politique b'u ka baara kɛ c'est à dire parce que gouvernement bɛ wari d'u ma pour que u bɛ se ka mɔgɔw lafaamuya sariya taabolo la bon n'an ye mun ye société civile fana ye an k'an ka baara kɛ ka welewelekan da k'a fɔ mɔgɔw ye u kana voter wari kama mais u ka voter mɔgɔ ladiriw ye donc an hakili la ni bɛɛ y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka fɔ ko député minnu bɛna sigi kɔrɔ ye u bɛna kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye. d'accord ko bɛɛ lajɛlen fana ka bɔ ka taa kalata la o ye Mali den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka devoir ye studio tamani ale ka sigikafɔba kɛnɛ kun ye nin ye wa nin kalata in hukumu kɔnɔna na an bɛna sigikafɔba caman ani kunnafoni caman di malidenw ma walasa faamuyali ka sɔrɔ a kow la an bɛ foli lase an ka maa saba welelen na Zumana Nci Dunbiya ale kun bɛ yan ayiwa
fa majorité togola nuhum togo ale kumbe yan fanga sinama ton togola Ibrahima Sango docteur Ibrahima Sango ale kumbe yan observatoire des élections ale yo nyama donc société civile togola nere Muhammadu Touré nege karafe juru jalla bemba Peting Jara ani Seydou Ndaw aw kambe shini sika foba kene oreka. Le Grand Dialogue. Sigi Kafoba. Edewani wa Makaran. Le Grand Dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Shenni Beri. Sigi Kafoba.